e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,400,000 ani 500,000 ye i bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Kalo tile 25 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na bɔ sigi k'an makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général ye sa ale kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a b'a da diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko fɛn min ye kalogɛlɛn diinɛ tigilamaw ye sa olu kɔni ye bingani wale ta kunu kari jouer kalo tile 24 san 2022 ni ka anw ka fintigilakaw dagayɔrɔ ka o sɛgɛrɛ sewarikaw olu fɛ yen nɔ a kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 tɛmɛnen ni sanga 40 ye wagati min na kalogɛlɛn diinɛ tigilama maa 15 u kɔni tun bɛ katakatani de la n'o ye bolimafɛn sen 3 o ye u kɔni nana wagati min na sa u ye ba ni ka o tigɛ ba tigɛlenw fɛ kuma min na sa u ye fɛn min ye Sevare gardikan kɔnɔna ye sa ka bingani wale ta ni ka o sɛgɛrɛ anw ka fintigilakaw kɔni ni maajugu ninnu ni ka u torin ka bɔ u dagayɔrɔ la u kɔni torintɔra sa fɛn min ye anw ka fintigilakaw ta fanfɛla ye an b'a fɔ ko tare ka sababuya kɛ maa kɔni ma bɔnɛ a ni na ye wa an ka fintigilakaw fana bololamina foyi o ma tiɲɛ kalogɛlɛn diinɛ tigilamaw ta fanfɛla la sa u ye dankari kalogɛlɛn diinɛ tigilama kelen na sigana tara ka maa 7 sɛgɛrɛ u ye wele lase olu ma u y'u ka katakatani kelen ni ka o minɛ ka taga se fɛn min ye maramafɛn n'o ye marifa ye sa o kelen fana ani mugujugu 2 u y'o fana minɛ ni maajugu ninnu u la o n'a ɲɔgɔnna caman o kɔni minɛna u la bolofɛnw fana caman olu tiɲɛna fɛn min ye état major général ye sa ale kɔni ye foli kɛ ni ka lase fintigilakaw olu ma ka tila tuguni kɛ ka foli kɛ ka ɲɛsin dugukɔnɔdenw olu ma ka sababuya kɛ ko dugudenw kɔni ka dɛmɛ u bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ka sababuya kɛ kalogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni olu ɲagaminen bɛ dugulamaw olu la. Jagolu min ni ale sigira fɛn min ye an ka sariya sunba ale yɛlɛmali ko koɲaw ye sa olu kɔni bɛ ka u jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ u ka baara ale kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko sini jouer kalo tile 26 san 2022 u ni parti politique mɔgɔw kɔni bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni ka kuma falen olu kɛ ka kɛ ni fɛn min ye an ka marabolo ye sa olu kɔni fana taw bɛna kɛ utu kalo tile 2 nata san 2022. Goodluck Jonathan ale ye tile 3 de kɛ anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ tile 3 min na sa ni ani fɛn min ye ministre min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinin bɛ anw ka jamana wɛrɛ ko ɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ka taa se ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka jamana ka sɛbɛnfuraw ni fo ka taa se kalafili koɲɛw ma sa ni gouvernement ka kuma laseba fana ye ale sa ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a n'olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a kɔni ka baara ale kuncɛla juma jouer kalo tile
kile mugan ani fila kila fana to duna wagati minasa akoni aye kunnafoniya ni ka o di parti politique ma uluma o konna la sa ama la donia ka fo ku kabini sira o kon ganya ngili wulla ka bo anga jamana ka Goodluck Jonathan na ni ale na ku folo ye anga jamana o konna la ya no femi Nigeria on kani jamana nyama koro isa aya ira ka fo ku ale kon ni sonjali o beta ka sa wi yake anga chama fanga jamana marabako u kon be sira min ka sa o de kalafili ale sirai amado mashila ka fo doko kuntemeni na ka fo ko bololo kana fa bele kun falindo ka ira ka fo ko femi anga ministre nyama isa no e docteur Shugella ko kala maigai ko ale kon ka wala o sebe ni kuma kon fara nyon kan jekulu chama fe kata se parti politique una nyogona chama uluma ka sawe yake ko femi docteur Shugella ko kala maigai sa ko ale kon itu kuma la ni ka deme mado fe kala fili o kon la mini amanganteka okay o la sa o kon ya la nyina fe ko aka wala nika o seme wa kuma yere fana ukala kata fotuguni uni Goodluck Jonathan kasi ka kuma o kolona la fana we kuma nika adanti ko fana nyana eno Seuka ufeno uka tasma fala uni o protection civile sa ulu kwa niye karogalandina tigila ma keleninka ubo kolongono ayra into kontari fili pelengana kolon ali kolona la akara jumado jwe kalo kile mugan saba samba flani mugan ani fla kilegan fe nge kayatan fla temene ni sanga biduriye wakati mina dugula mo kon kelenga wela se tombulumo ulu masa ulu fana kon wela se femi protection civile mawye ulu kon na teliala ninga na kolon kon na la una na soro ni chebay ale kon be kolon konna la kelenga jichama kono ni ka osama u kelenga alla bosa u jinunu ni ka ulu ba kono kata ninga taka di femi nye kiri tigilama ulu ma abe san chama bi medina kura sugu ni chama ba don sugu ni kura o la femi yi nyama ko ni sa o keleme ka stra ni ka o tige maula sugu ni kura yara be anga faba ale sigida flana o kolona la jago kala bunu ni ulube stra daula ulu ko ya yira ka fo ko ni nyama ko en keleme de gumpaye ulu bulo fo ta se mamun be no no ulu ka stra nya shine be sugu ni kura ale ta stra ma sugu ni kura mawu yara ko ni sa ulu wele ni ka o la se ozone mauma ozone mi ni ale ka chanya shine be femi yi ka se ka nyama ni ka o takabo mau ulu dala ulu yera kon fana ya yira ka fo ko chogate ulu bolo wala sa ulu ka sika ni nyama bay ni ka atakabo mau dala kon kelembe degum bay ni sira ko folen aleka tere ale koni sira ninga do kai plateau o konnela su nege kanya saba o wagati a kera ala musa o temeni nasa dugudew chokoroba o kata se demsen fitunuma fu kata se shifina koma ulu kon bela jere ne bora ninga tere nka ale bisimila a kera ni sondia bay kai ka ulu bulo ga uklela ka jorani femisa o de ka fo ko tere konnana ko yala ka abara ulu bena damne wagati jumena taji koni do farala ale songo kan tan ani woro nyugona o koni farala aka ni koni gara gele abay jamana ale kono la keren na sa anga bolma fensi flatigi munumi mauta ni ngata nu utarola nanguluma ko telimani ulu koni u kani songo ya ni ka o yira kosobe ka sababu yake do farale taji ale songo kan nyaro alebe kolongo sigida ola kolongo alebe masina o laminina ni ndu ko fole maw ko ni ulu ko ni jorole no kosobe ka sababu yake ko karogelan dine tigila maw ko ngana na udaga u sigiro la tuguni ni anga fin tigila ko ni bole ni ndu ko fole ali ko na la sa no yoro beke u senoi femiye senegalaw isa ulu ko ni jorole do kataka se mamun beno ni femiye mamun bita dogojola u kerefe dugu ulu ko na ni bela jelen sena sumayalindo ka sababu yake ubsrana no karogelan dine tigila maw ulu kanana anga fin tigila ko kon bolen ko fe no basiki ona na kosobe u ka dugu ale kon na langa halisa u jorole no ni jorona ko kon keleme sababu ni ka u ka soroda ka dobo ula kosobe jwe kalo kleta ani konoton temeni sa ba flani muga ani fla karogelan dine tigila ma chama uyo ulude koniye golo manzana dugu ula golo manzana alebe moni pe dugu sigida ola ni ngon kuma infora dugu sigiba do ulufe wala
walasa ka se ka sumaya bana ni ka ale kɛlɛsa yorosokaw fe yen nɔ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔw ye olu kɔni bɛ ka denmisɛn minnu bɛ n'olu si bɛ t'i jɔ denmisɛn minnu bɛ yen nɔ n'olu si bɛ t'i jɔ kalo 3 ka taa se kalo 59 na sa u kɔni bɛ ka sumaya fura ni ka o di olu ma daminɛna kabini alamusa tɛmɛnen a bɛ to sen na fo bi tɛnɛndonya o la sa nin dɔgɔtɔrɔ ninnu kɔni bɛna don du ni du ka taga fura ni ka o di denmisɛnw ma walasa ka se ka u kisi fɛn min ye sumaya banakisɛ o tɔɔrɔ ma cogoya min na nin kan ka denmisɛn ba 63 n'a kunkan fɛ ni ka fura di olu de ma Yoroso n'a lamini o kɔnɔna la a kɔnɔna yɛrɛ fana sa o bɛ kɛ tuguni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ denmisɛnninw na k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ kɔngɔ bana o tɛ denmisɛn olu la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de ni k'a da kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan bi tɛnɛndonya na ala m'an ka jɔnya jɔna mi ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yan'an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungarange olu lafiyali kama sojɔko la u fa jamana o kɔnɔna la ka sɔrɔ u ma sɛgɛn e ma min bɛ yen nɔ sa ko terrain bɛ e bolo ko i t'a dɔn i bɛ fɛ k'i ka terrain jɔ cogoya min na a kamanagan b'i la terrain b'i bolo a bɛ san caman bɔ tunga lafiya ma olu wele n'i ka terrain ale ye titre foncier ye walima permis d'occuper de b'i ka terrain na i b'a tunga lafiya ma olu wele walasa u bɛ se ka i ka so jɔ togoya min na ka di i ma wari musaka bɛ e bolo kɔrɔ i bɛ fɛ k'i ka so jɔ i bɛ se k'a bɛɛ ta ka di tunga lafiya mɔgɔw ma k'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko mɔgɔ b'i ka warimugu ta ka di mɔgɔ ma k'i ka so jɔ togo di k'aw ladɔnniya ka fɔ o la jɔrɔnanko tɛ o ye k'a sababuya kɛ ni tunga lafiya ma ni n'olu ye baara daminɛ a bɛ taa seere de fɛ yen nɔ ka taa bolonɔbila sɛbɛn kɛ n'an k'o ma ko notaire a bɛ contrat o contrat kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a contrat bɛɛ bɛ mara notaire de fɛ yen fo ka taa fɔ ko aw ka contrat o banna aw ni ɲɔgɔn cɛ wagati min na ne maa min bɛ yen nɔ sa k'a fɔ k'i ka musaka b'i bolo n'i y'a d'u ma u b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a d'i ma e maa min bɛ yen sa ko musaka fana tɛ e bolo kɔrɔ fo wagati ni wagati de bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ se ka o fana d'u ma u b'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni k'a ban n'o si tɛ e mɔgɔ min fana bolo sa o ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen i sen no tunga lafiya mɔgɔw ka tɔn na n'an k'o ma ko pari u b'i ka so jɔ k'a d'i ma kalo kalo i bɛ musaka bɔ u b'i ka so jɔ ni k'a d'i ma ni tɔn sere ma kalo 5 kalo 6 o kalo 6 villa simple tile kelen o bɛ di maa kelen ma kalo 7 o kalo 7 duplex tile o bɛ di maa kelen fana ma fo ka taa fɔ ko tɔn ale furila wagati min na k'a ban tunga lafiya mɔgɔw u ka nin tɔgɔ sɛbɛn baaraw olu daminɛna kabi juillet kalo ale daminɛ la a bɛ to sen na fo utu kalo nata in na san 2022 o kuma i sen fa biribiri i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn tunga lafiya ma olu ka sojɔko o la walasa i bɛ se ka lafiya sojɔko la an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na aw k'an bɛɛ don n'a nataw la